Amérique jamanakuntigi kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'a toɲɔgɔn ye sanga damadɔ kɔnɔ San Francisco kɛrɛfɛ Californie mara la a kɛrɛfɛ APEC ka lajɛba la n'o ye Asie Pacifique o sɔrɔko ka jɛ ka baara ye. Voix de l'Amérique ka fɔ la lajɛ nin min bolo dara ka kɛ nɛgɛ ɲɛ 6 o ni sange 45 waati la o bena kɛ foroba dɔ la min ka bon kosɛbɛ kilomètre 40 ɲɔgɔn ka bɔ Golden Gate Bridge n'o ye Babili Californie ka kɔ ni kelen kelen ni ɲɔgɔn ye la n'o ye filanan ye mɔgɔ yɛrɛ la kabini san 80 démocrate ɲɛmɔgɔ sugandira a kumaɲɔgɔn ni tun laɲini bɛ ka kɛ bɛnkan ye. An t'a ɲini k'an yɛrɛ bɔ Chine jamana na Joe Biden y'o semantiya tarata don min ka laɲini ye ka se ka nɛgɛ ta ani ka kuma ɲɔgɔn fɛ ni gɛlɛya dɔ bɛ yen nga a y'a jateminɛ ko gɛlɛya lakika bɛ Monsieur Xi ka Chine jamana na Amérique ɲɛmɔgɔya sigili ko kura diɲɛ kɔnɔ ko kan ko minisiriso ka kumasela dɔ y'o fɔ. Mars kalo la Xi Jinping ye Amérique ka lamini fɛrɛ dɔ kɔrɔfɔ ni banakisɛ min man ca ka sɔrɔ Washington bɛ k'a ka jɛɲɔgɔnya barika bonya ni Asie Pacifique ye. Chine ye ɲangili minnu ta Amérique jamana fɛ fɛrɛko siratigɛ la olu jalaki ka sɔrɔ Washington bɛ ka sɔsɔli kɛ o walew kan Beijing ka wale dakɔrɔbɔli minnu kɛra Chine saheliyanfan kɔgɔji la. Nga Washington ni Pekin cɛ kumakan nɔgɔyara fo samiya fɛ fo ka se ka Californie ɲɛda ni ɲɛda lajɛ nin labɛn. Joe Biden b'a fɛ ka lajɛ ko an bɛ nin jɛɲɔgɔnya nafamaba ni ɲɛnabɔ cogo la min bɛ se ka kɛ ni kumakan baaraw ye. A y'o fɔ tarata don White House ka kumalasela John Kirby. Kɛrɛnkɛrɛnya la sani san 2024 ka se ka kɛ ɲagami ye ni jamanakuntigi ka kalataw ye Taiwan ani Amérique. Joe Biden min bɛ min na sisan.